Ni Tɔnbɔkutu mara la, Mali finitigiw ye wulikajɔ dɔw kɛ diɲɛ tɔnba tun bɛ yɔrɔ min na, i n'a fɔ BER ni ANEF ɲɔgɔnnaw. MINUSMA ka dagaw wulilen tuguni, dɔ daga ninnu seginna Mali finitigiw ma. O kuma kɛ kulu marifatigi dɔw ka fɛta ye, a kɛra sababu ye karila ɲɔgɔn na a yɔrɔ caman. BER ni ANEF kɛra sababu ye ka dankari kosɛbɛ kulu marifatigiw ka daga dɔw la. O la, u caman jɛnsɛnna Tɔnbɔkutu yɛrɛ dugu kɛrɛfɛla ye, ka siraw tigɛ tigɛ maaw ɲɛ, walima min ye Gawo bato ta fanfɛla ye, ka mɔgɔw to bato kɔnɔ ka mugujugu cu la. Nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko jatigɛwalekɛlaw ka dagaw la, a ka kalaw ko kosɛbɛ. U b'a fɛ fana ka se ka Mali kɔrɔn fan fɛ ko ni Mali fan tɔw tigɛ ɲɔgɔn na. N'o kɛra ko mɛta ye, marabagaw ye jamanadenw latigɛ olu la. Nin bɛ kan ka kɛ wagati la, wagati min na duniya jamanaw ka sɔrɔdasiw, n'o ye banfulabulalamaw, olu bɛ kan ka u sama ka bɔ ye. O ni nin waleya ninnu, est ce que mɔgɔ bɛ se k'u don ɲɔgɔn na wa? Diɲɛ tɔnba in nka min ye jatigɛwale kɛlɛ ye, olu ka baara kun t'o ye. Lɔnni b'a f'i ye k'a fɔ bɛɛ kun yɔrɔ ye minnu bɛ ka kulu marifatigi minnu ka kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la, u y'u ka cɛdenw kalan yen de, hali mugu juguw ka labɛn. Lɔnni b'a yira k'a fɔ u bɛɛ tun bɛ labɛn BER na ANEF ɲɔgɔnnaw de la. Nka o baara ninnu sisan, gɛlɛya donnen b'olu de la. Nka k'a fɔ ko olu ka boli y'a to jatigɛwale bɛ ka juguya, u tɛ fan na, sabu olu mana ka jatigɛwale kɛlɛ, u nana de ka dɔn Mali ni kulu marifatigi kuru minnu tun b'a fɛ k'u yɛrɛ ta. Maa bɛ se k'a fɔ u taali yɛrɛ de kɛra sababu ye jamana finitigiw sera yɔrɔw la u tun tɛ se yɔrɔ min kabini san 2013. Bɛnkan min tɛmɛna Mali marabagaw ni kulu marifatigi kuruw ni ɲɔgɔn cɛ, n'olu bɛ bi CMA kɔnɔ ni plateforme, o bɛnkan ni sisan cɛ, nin yɔrɔ kɔfɛlen na, Mali finitigiw tun ma se min ye ANEF ni BER ye. Wa wulikajɔw yɛrɛ kɔnɔna la, kulu marifatigi minnu bɛ kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la, u jɛnsɛnna ka na jamana fan wɛrɛw mun kosɔn, ka jamana ka dɛsɛ yira, ka yira jamanadenw na fana k'a fɔ ko u ye fɛɛrɛ fɛɛrɛ ta, u b'olu sɔrɔ u ɲɛ. Kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye? N'a ko kɛra kɔmɛta ye, jamanadenw na jiginna waru jamana marabagaw ka seko n'u dɔnko la lakanako ta fan fɛ. Balow ye, olu n'a sɔrɔ gɛlɛya musakaba la yɔrɔ bɛ i n'a fɔ Tɔnbukutu maraw la. Taamasiyɛn ɲumanw don, sabu a b'a yira k'a fɔ ko kulu marifatigiw jɛnsɛnnen don, u fana hali ma ban, a lafililen don kosɛbɛ. Mali finitigilakaw an kan ka mun de kɛ, mun ma kɛ hali bi? Finitigiw ni jamana ka filɛ maa minnu ma, u ka fɛn yira jamanadenw na nin sigida kɔfɛlenw na min ka fisa ni maa mɔtulenw bɛ ka fɛn min d'u ma. Kalanko ta fan fɛ, kiiri tigɛcogo la, kani ka segin na, ka cɛw ci ka taa wala muso ci ka taa minnu bɛ sanga jan nin sigida kɔfɛlenw na, u ka taasira dɔw bɛ min dɔnnen tɛ, sɔrɔdasiw ka sebaaya di jamana marabagaw ma. Bololankolonya ni fantanya kɛlɛli fɛnɛ na, mun de fɛnɛ kan ka kɛ? Jamana ma se ka jeniyɔrɔ fin o yɔrɔ de la. N y'a dɔn marifaw bɛ ka san, sɔrɔdasiw bɛ ka kalan, walima hali ni fɛn kɛr'u la, fɛnw tɛ maa bɛ se k'i su ni faamuw na. N'i y'a ye u bɛ ka se ka se sɔrɔ sigida maaw kan, yɔrɔ don se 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 t'u ye, o baaraw caman mugu t'u ɲɛ, olu ye kɛwalew de ye. O fɛnw na, hali n'a kuma bɛ marabagaw da, i b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛni yɛrɛ, n'i taara nin kɛnɛ kɔfɛlen ninnu kan, o wale ninnu, u tɛ se ka maa nisɔndiya.